Sariya bulon jamkan da jabagaw an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ko nin y'an sigilen sariya bulon kɛnɛ kan i n'a fɔ don tɛmɛnenw na min ye ani Mali eaux et forêts ɲɛmaa ka sigi ye an kun y'a kuma fɔ a da sera ma k'a fɔ n'an ma fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini k'a bila lɔgɔ ni charbon nɔ na ko don nataw la an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ sɔn ka na dɔgɔ bɛ sɔn ka ban charbon bɛ sɔn ka ban an ka tolu bɛna kɛ ni jumɛn ye k'an ka fɛɛrɛ kɛ k'u ka fɛn dɔ bila u nɔ na okumu kɔnɔna na an ye layiru ta aw ye kabini o don n ko ni Ala ye waati nataw yira n na an bɛ fɛɛrɛ kɛ min ye Mali cakɛda dɔ ye foroba cakɛda do ka se o yɔrɔ la bi an bɛ yen nɔ ni o bɛ wele ko ANADEB ka hakilina sigi nin kan le thème du jour les alternatives à la déforestation au Mali biocarburant et bioénergie jamana kɔnɔ an bɛ se ka ja kungo kunbɛn cogo jumɛn an bɛ se ka a kɛlɛ ni mun ye fɛɛrɛ jumɛnw sigi sen kan walasa min ye kungo tiɲɛ ye an ka jamana kɔnɔ o ka se ka nɔgɔya o ka se ka ban bi min ye an ka sɛnɛkɛfɛn wɛrɛw ye walima an ka jamana yɛrɛ jiri dɔw ye mun bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ mobiliw kɔnɔ ni o bɛ se ka kɛ gasoil ye dɔw bɛ se ka kɛ essence fana ye a bɛna aw gan kamana k'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ ko jiriden bɛ se ka kɛ gasoil ye k'a kɛ mobili kɔnɔ walima mɔtɛrimafɛnw kɔnɔ walima ka dɔw yɛrɛ yɛlɛma fana k'o kɛ essence ye mais bi ni Ala sɔnna an bɛna bɔ kunba kɔnɔ ka sabu kɛ walawalaniw bɛna don ko kɔnɔna na babu a bɛna sigi o de kan bi kɛnɛ kɔnɔ an ka maa welelen monsieur Maurice Kamate ka nin kɛnɛ in d'a ma walasa jamanadenw ka kunnafoni u ka bilasira jamana opportunité dɔw la bɛɛ lajɛlen mun se ka mun kɛ don nataw la babu an bɛna sigi nin kan sɔɔni walasa ne ni aw an ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna na o la sɔɔni an bɛ don an ka babu kɔnɔ ne ni aw an ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔ inshallah. Monsieur Kamate an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i sɔnni na bi ka anw bisimila a ka cakɛda kɔnɔ yan nɔ n'o ye ANADEB ye Agence nationale de développement des biocarburants k'an bisimila o kɔnɔ bi min bɛ kɛ sababu ye kamanagan min bɛ maaw la jɔrɔ min bɛ maaw la ka se ka fura sɔrɔ o la a y'o mun kɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Merci. I ce Basina Diallo ka i fo i ka plateau in sanfɛ ka walasa an fɛnɛ bɛ ka baara minnu kɛ an bɛ ka an jɔyɔrɔ min fa jamana kɔnɔ walasa an bɛ se ka dɔ fo la faamuyali ka se ka sɔrɔ parce que kunpan caman bɛ yen nɔ ANADEB kan ani filière ninnu u kolola dɔɔnin tɛ maintenant ni plateau in n'a ɲɔgɔnnaw ye sababu ye an bɛ se ka kuma an ka filière ninnu kan walasa u bɛ se ka dɔn cogo min. A diyara n ye hukumu kɔnɔ an bɛ mun laɲini bi o de ye a ka se k'a dɔn k'a fɔ an ka sariya min bɛ sariya bolofara min bɛ n'a o bɛ bila sigida lakana kan n'an k'o ma ko droit de l'environnement n karamɔgɔw tulo bɛ n na o b'a dɔn droit de l'environnement ye min ye bi babu sariya bulon kɔnɔ sariya bolofara dɔ de fana don sigida lakana sariyaw ka na a bila o kɔnɔna na ni fɛɛrɛw bɛ sɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka kungo lakisi a bɛ diya an ye o bɛ hakililatigɛ d'an ma o bɛ jigisigi di an ma an ka jamana in kɔnɔ n'o tɛ kungo ko bilama jɔrɔ ni hami o bɛ an ka kungo tiɲɛna bi fo k'a dama tɛmɛ sɔɔni dɔrɔn an ka jamana sigida dɔw bɛ yen a bɛna gɛlɛya k'a fɔ an bɛna se ka tobili kɛ hukumu kɔnɔ bi an b'a fɛ k'a dɔn sani an ka don jamukan babuba kɔnɔ waati ka surun dakuruɲɛ dama la ANADEB ka baarabaw mun kalifalen don a la sariya fɛ i bɛ se ka hakililajigi k'o la les principales missions de l'ANADEB. Ok, merci Basina. Voilà, donc yani ka don o détails la n bɛ fɔlɔ ka ɲɛfɔli kɛ ANADEB yɛrɛ kɛra cogo min na. Donc 2008 carburant n'an b'a fɔ o ma ko pétrole o sɔngɔ gɛlɛnna kosɛbɛ ani a kun tɛ yen nɔ fana a kun sɔrɔ man di donc Mali ye sariya dɔ ta n'an b'a fɔ o ma ko stratégie nationale de développement des biocarburants o sariya in sɛbɛnna ani o kɛra sababu ye ka na ni ANADEB création ye donc ANADEB yɛrɛ kɛra le 4 mars 2009 donc ANADEB n'o ye agence nationale de développement des biocarburants maintenant mission minnu bɛ ANADEB la minnu kalifalen don ANADEB la a belebele o ye ka biocarburants n'o ye ani bioénergie ka olu ɲɛfɔ ka u la don ba la Mali fan tan naani bɛɛ la donc an ka mission spécifique o dɔ ye ka norme bila sen kan
ka opérateur n'o ye entreprise ye walima partenaire minnu bɛ baara in kɛ ka u suit ka u ka baaraw lajɛ u bolo an ka baara dɔ fana ye ka fɛn fɛn ye kalan ani formation ka ani ka baarakɛla ninnu k'u ka baaraw suit artisan ninnu minnu bɛ baara kɛ technologie kan k'olu suit a dɔ wɛrɛ fana min ye o ye a tarification donc n'o ye a sɔngɔw ye ka olu sɛgɛsɛgɛ ka olu fana ka tugu ka o vérifier an ka baara dɔ fana ye ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ biocarburant ninnu kan donc ɲinini sababu fɛ ka participer olu la walasa a bɛ se ka ladɔn cogo min motɛrimafɛn minnu kan ka adapter ani carburant in bɛ se ka utiliser machine na cogo min na donc o kɔ ka kɛnɛ fana sigi sen kan n'an b'a fɔ o ma ko cadre de concertation k'o sigi sen kan n'o ye acteurs ye donc acteurs n'an ko acteurs dɔw bɛ production kɛ dɔw bɛ transformation na ani dɔw bɛ utilisation na ka o cadre sigi sen kan ani olu ka baara kɛ walasa a bɛ se ka lakodɔn cogo min na donc olu ye mission ye minnu kalifalen don ANADEB la. A diyara n ye bi an sigilen bɛ station kɔni kɔnɔ yan an ɲɛ b'a la i n'a fɔ cogo min na station in kɔnɔna na ɔ an ɲɛ bɛ k'a faamu k'a fɔ ko biocarburant de bɛ yan nɔ o biocarburant in yala i bɛ se ka a ɲɛfɔ an ɲɛna ale ye mun ye ani matière n'o ye minɛn jumɛnw walima ɲaman ni fɛnw ou bien produit jumɛnw bamanankan na a ka se ka faamu fɛn jumɛnw bɛ ɲagami walasa u ka se ka biocarburant in di ani biocarburant yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ ani fɛn mun bɛ se ka kɛ k'a labaara an mako b'o la. Donc il y a photo na mi station kono ama wele ko mini station donc station modèle dɔgɔma dɔ don ben nano cɛ me fɛ ka dɔ fɔ filière kan minnu bɛ an bɛ ka baara kɛ minnu kan ANADEB la donc filière naani de bɛ an bolo an bɛ baara la minnu kan a filière fɔlɔ o ye huile végétale pure de Jatropha n'a bɛ fɔ o ma ko bagani tulu donc bagani tulu o bɛ se ka bayɛlɛma k'a kɛ gasoil ye cogo min na donc ale bɛ sɔrɔ sɛnɛfɛn minnu fɛ o ye bagani yɛrɛ ye donc bagani kisɛ de bɛ ta k'o bayɛlɛma ani o bɛ tulu min di an b'a fɔ o ma ko HVP donc huile végétale pure de Jatropha o tulu in bɛ se ka motɛrimafɛnw n'o bɛ marché gasoil la donc mobili b'o la groupe électrogène b'o la olu bɛ marché n'o ye donc an filɛ o station ladege dɔ de kɔnɔ walasa an ka distributeur de carburant minnu fana bɛ yan nɔ o bɛ se ka ni ɲɔgɔnna nɔ la filɛ ka ɲɔgɔnna dɔ installer u ka station kɔnɔ ni o ye ka ligne dɔ installer n'an b'a fɔ o ma ko ligne biocarburant o ka se ka installer pilote station na ani client minnu mago bɛ nin carburant ninnu na n'o ye biocarburant ye olu bɛ se ka o sɔrɔ a filanan o ye bioéthanol ye bioéthanol ale bɛ sɔrɔ sɛnɛfɛn jumɛn de fɛ ale bɛ sɔrɔ canne à sucre n'o ye timinikala bananku woso ni a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka bayɛlɛma ani u bɛ alcool dɔ de di n'an b'a fɔ o ma ko bioéthanol o bioéthanol ale de filɛ an bolo nin ja la donc bioéthanol ale bɛ se ka essence de nɔ labila donc essence mafɛnw n'o ye mobili b'o la moto b'o la ani an bɛ ale fana na an bɛ cuisson propre kɛ n'a ye donc ka tobili kɛ ni bioéthanol in ye donc tobili bɛ kɛ n'ale lafiya la ani a sisi tɛ bɔ a ka teli fɛnɛ filière sabanan o ye biogaz ye donc biogaz ale bɛ dilan ale ye bara ye min bɛ jɔ ani misibow ni ji o de bɛ kɛ a kɔnɔ a bɛ gazi di o gazi tobili bɛ kɛ n'a ye a bɛ se ka motɛrimafɛnw fana marché donc an tila jaw la i yɛrɛ y'a ye motɛriw bɛ marché n'a ye tobili bɛ se ka kɛ n'a ye fɛnɛ a bɛ motɛriw marché ka courant di ani an bɛ se ka n'an b'a fɔ o ma ko le froid ka yɔrɔ sumaya fɛnɛ di o bɛ se ka kɛ ni gazi ye tobili bɛ kɛ n'a ye ani o kɔ an bɛ se ka nɔgɔ fɛnɛ sɔrɔ o engrais o bɛ kɛ sɛnɛfɛnw kɔrɔ o nɔgɔ in fɛnɛ o bɛ o nɔgɔji n'an b'a fɔ o ma ko effluent o bɛ se ka utiliser ka kɛ aliment bétail ye ka kɛ aliment poisson ye ka kɛ aliment volaille ye a bɛ se ka utiliser ka kɛ biopesticide yɛrɛ fɛnɛ ye filière naaninan o ye briquette combustible ye ale de filɛ n bolo kɔnɔ nin donc ale bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ ale bɛ sɔrɔ sɛnɛfɛnw an ka sɛnɛfɛn ɲɔkalaw kɔɔrikalaw kabakalaw malokalaw ani binɲagaw olu de bɛ ta ka u kɛ k'u broyer k'u kɛ machine kɔnɔ o de bɛ a bɔ presse de b'a bɔ a bɛ bɔ nin cogoya in na i ko lɔgɔ bere donc ale bɛ lɔgɔ nɔ labila nin ye a briquette lama ye donc ale bɛ lɔgɔ nɔ labila nin ka ɲi kosɛbɛ boulangerie bolo olu minnu bɛ lɔgɔ jeni kosɛbɛ nin ye a bio charbon lama ye
donc ni y'a bio charbon nama ale bɛ charbon nɔ labila donc ninnu ye filière naaniw ye an bɛ baara la minnu kan maintenant biocarburant n'an ko biocarburant mɔgɔ caman bɛ nuance bɛ kɛ biocarburant ni bioénergie cɛ biocarburant ye taji ye minnu bɛ sɔrɔ sɛnɛfɛnw na ani n'o ye sɛnɛfɛn an b'a fɔ o ma ko d'origine végétale walima animale a jima ani a gazima olu de ko don donc jima n ye explication di an ka filɛ naaniw kan donc HVP n'o ye bagani tulu ye ale ye biocarburant ye bioéthanol ale fana ye jima ye o ye biocarburant ye ani biogazi olu ye biocarburant ye maintenant bioénergie biocarburant in b'a yɛrɛ sɔrɔ bioénergie de kɔnɔ donc bioénergie ale ye matière ye n'o bɛ bɔ biomasse la n'an b'a fɔ o ma ko d'origine animale n'o bɛ bɔ bagan na walima sɛnɛfɛnw na maintenant a jilama a gazilama ani a kurulama n'a jalen don donc briquette combustible ninnu de bɛ sɔrɔ o de la donc briquette combustible ninnu tɛ jilama ye ninnu tɛ gazilama ye ninnu ye a jalelama ninnu ye voilà ɲagalamaw donc olu de ye olu naani de faralen ɲɔgɔn kan donc a saba forme saba in o de ye bioénergie ye maintenant biocarburant bɛ a yɔrɔ sɔrɔ bioénergie kɔnɔ maintenant bioénergie fɛnɛ c'est une forme d'énergie renouvelable caman fɛnɛ ka nuance mɔgɔw bɛ nuance kɛ n'o fɛnɛ énergie renouvelable an hakili bɛ taga solaire de la directement mais bioénergie fɛnɛ ye énergie renouvelable ye voilà donc i ka ɲininkali jaabi nɔgɔ t'o la énergie renouvelable don énergie renouvelable don donc an bɛ station min kɔnɔ nin taji bon in par exemple ANADEB yɛrɛ de ye nin sigi sen kan wa awɔ nin ye ANADEB yɛrɛ ka initiative ye objectif tun ye ka walasa a bɛ se ka ladɔn cogo min k'a fɔ a kana kɛ dɔrɔn ko biocarburant mais station bɛ se ka marcher n'a ye fɛnɛ jamana wɛrɛw la an b'a ye olu fɛ yen nɔ a bɛ marcher ni par exemple je prends l'exemple mais exemple ta Brésil kan Brésil ye deuxième producteur mondial ye biocarburant la après les États-Unis olu fɛ yen nɔ station bɛɛ bɛ biocarburant de distribuer donc politique dɛmɛ walasa u ka se ka o carburant in sɛnɛ u yɛrɛ fɛ yen nɔ k'a développer a ka se ka utiliser donc hakilina fɛnɛ a pilote ka kɛ Mali la walasa an fɛnɛ bɛ se ka don nataw la an fɛnɛ bɛ se ka kɛ autonome ye cogo min na an ka carburant na n'o ye biocarburant ye olu bɛ se ka sɔrɔ fɛnɛ an ka station na donc bagani tulu b'o la alcool ji b'o la n'o ye bioéthanol ye hali biogazi yɛrɛ fɛnɛ o fɛnɛ bɛ se ka utiliser station na. O b'an bila ka ɲininkali kɛ bioéthanol in kan i ko k'ale ye alikɔli ye alikɔli in yala an ka sɛnɛfɛn dɔ de bɛ yɛlɛma ka ko alikɔli in de fana wa awɔ an ka sɛnɛfɛn min bɛ yɛlɛma ka kɛ alikɔli ye o ye canne à sucre n'o ye timinikala ye sorgho sucré ninnu ani bananku olu bananku kelen kelen ale bɛ yɛlɛma ka kɛ alikɔli fɛnɛ donc i bɛ alikɔli ji sɔrɔ a la i bɛ aceke sɔrɔ a la ale ye culture ye k'a fɔ ko i bɛna an b'a sɛnɛ alikɔli dɔrɔn kama o tɛ an b'a sɛnɛ a bɛ dun ka fa o bɛ sabati an bɛ taji fɛnɛ sɔrɔ bananku in na. mɔgɔ caman bɛ yen nɔ an bɛ an ka whatsapp numéro bila nin kɛnɛ in kan whatsapp numéro aw ɲɛ mɛn o kɔni na télé jabarani ɲɛfɛla la whatsapp numéro don nataw la nin ye sigi fɔlɔ ye a tɛna kɛ sigi laban ye an ni ANADEB kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Ni a kɛra sababu ye k'a fɔ an bɛ bananku mun dun ka bananku kɛnɛ dun ko bamananw ka zana don ko kamanagan bɛ kutigi ma n'o tɛ banankutigi o n'a a tilelafana kɔni bɛ yaala kɔngɔ mana i minɛ yɔrɔ o yɔrɔ la tobiliko t'a la i b'a kɛnɛ dɔ ta o yɔrɔnin bɛɛ dɔrɔn k'o kɛ ɲiminfɛn ye o cogo kelen na o bananku kelen an b'a kɛnɛ ɲimi an b'a balabalanin dun wa a bɛ se ka kɛ cɛkɛ ye o cɛkɛ in bɛɛ fana kɔfɛ alikɔli fana bɛ se ka bɔ o la. Mais est-ce que an ka Mali ta ninnu bɛ sɔn o ma bananku bɛ sɛnɛ an ka Mali la est-ce que alikɔli bɛ se ka sɔrɔ o la. I ka nin ɲininkali ka ɲi kosɛbɛ bananku suguyaw ka ca maintenant pour que i ka se ka alikɔli caman sɔrɔ bananku spécifique dɔ de bɛ yen nɔ fɛnɛ ni olu variétés adaptelen don o kama donc olu de alikɔli sɔrɔta ka ca kosɛbɛ mais ka hakililasigi kɛ lamɛnbagaw ye o ye k'a fɔ ko non bananku bɛna kɛ alikɔli ji dɔrɔn ye o dɔrɔn tɛ c'est comme dun ka fa bɛ sabati a la
ani alcool fana bɛ sɔrɔ donc n y'a fɔ cogoya a cɛkɛ bɛ se ka produit bananku la a jiman tɔ o de an b'o de bayɛlɛma k'o kɛ alcool ye o alcool ji o bɛ se ka kɛ essence nɔ labila o bɛ se ka utiliser fɛnɛ ka tobili kɛ n'a ye n hakili la jaw la i y'a ye n ye démonstration yɛrɛ k'i ye i ye alcool ji ye tobili bɛ ka kɛ n'a ye. An kɔni sigira ɲinini de kama an ye ɲininikɛlaw ye an ka nin baara ninnu sen fɛ walasa jamanadenw ka se ka kunnafoni u ka se ka bɔ fɛn caman kalama yala Mali kɔnɔ yan an bɛ se ka taa nin baara yɔrɔ dɔ lajɛ minnu bɛ se ka bananku walima i bɛ ka timinikɛla minnu fɔ nin k'a yɛlɛma k'a kɛ alcool an yɛrɛ ɲɛ k'a ye wa i b'o cakɛda dɔn Mali la walima i ye ANADEB yɛrɛ fana b'o baara kɛ. Bon cakɛda min bɛ a kɛla kosɛbɛ actuellement o ye sukala ni sukala ye donc olu bɛ timinikɛla de sɛnɛ ani timinikɛla bɛ bayɛlɛma sukaro bɛ bɔ a la ani sukaro résidu wɛrɛw bɛ bɔ a la n'an b'a fɔ o ma ko coproduit alcool fana ye o coproduit dɔ ye donc Mali la yan nɔ alcool million litres caman de bɛ produit san kɔnɔ donc sukala ni sukala olu bɛ Segu mara la. A diyara n ye bi hukumu kɔnɔna na hakili la i bɔra ka yaala n'an ye kɛnɛ kan sisan ko biodigester n'o kɔni ye nin anw bɛ a dɔn tasumaso de ye sa kɛ bari i y'a bin kɛ machine kɔnɔ a y'a a mɔ ka fɛn a bura ye ka se ka a mɔndɔmɔndɔ kosɛbɛ an nana kɛ a ka bara in kɔnɔna na o biodigester in yala a bɛ kɛ Bamakɔ yan dɔrɔn wa walima nin bɛ se ka kɛ Mali fan bɛɛ fɛ comme an ka thème b'a ka bi les alternatives à la déforestation walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ jakungo ye ni an ka kungo si latununi na wa a bɛ ɲɛ Bamakɔ yan dɔrɔn ANADEB kɔnɔ walima a bɛ se ka kɛ jamana fan bɛɛ fɛ. Ok i y'a ɲininkali fana ɲɛna biodigester in tɛ kɛ Bamakɔ dɔrɔn modèle min bɛ an fɛ yan nɔ o ye modèle de démonstration ani an bɛ expérimentation minnu kɛ donc n'o ye ɲininiw ye an bɛ olu minnu kɛ technologie kan. N bɛ se k'a fɔ biodigester in bɛ Mali fan caman fɛ sisan actuellement parce que n'i ye yɛrɛ y'a lajɛ an ka historique la biodigester bɛ Mali la a mɛnna mais actuellement an bɛ ka taa ni approche minnu ye o ye approche durable ye donc walasa a bɛ se ka mɛn a bɛ se ka ladɔn cogo min na ani minnu bɛ a utiliser u bɛ se k'a tɔnɔma bɔ cogo min na an bɛ ka ɲɛfɔli kɛ o de kan kosɛbɛ surtout an bɛ ka accent bila formation kan n'o ye renforcement de capacité ka maçon logo former ka biodigester ninnu u entretien kɛ maintenant Mali fan bɛɛ a bɛ se ka marcher donc mago bɛ min na fo misibo ka k'i bolo donc an dun b'a dɔn Mali ye bagan mara jamana ye ani misiw bɛ an bolo fan caman fɛ donc ni misibo b'i bolo ani ji b'i bolo i bɛ se ka biodigester mara donc a ɲɔgɔnna caman installé la ka taa Kayi ka taa fo Tɔnbukutu fanfɛla ninnu na biodigester bɛ o yɔrɔ ninnu bɛɛ la. Yala ni biodigester an bɔra ka mun ye san a dan ye nin wa walima dɔ wɛrɛ bɛ se ka kɛ mun tɛ ninnu ye misali la an y'a a ŋununukan dɔ mɛn ko hali bariko mun b'an bolo so ko bariko i bɛ se ka a labɛn n'o ye ka bariko misibo ni fɛnw k'a kɔnɔ ko ka gazi bɔ a la o kuma in an y'a ŋunuŋunu mɛn yala tiɲɛ don wa. Tiɲɛ don bariko bɛ se ka bayɛlɛma k'o kɛ biodigester fana ye mais a ɲininkali min bɛ kɛ o ye a bariko bɛ se ka quantité gazi hakɛ joli produit pour que a ka se ka an nafa i kɔni bɛ se ka gazi dɔɔni sɔrɔ bariko na mais pour que i ka se ka tobili kɛ n'a ye lafiya la ani i ka se ka engrais caman sɔrɔ f'a ka kɛ gazi baara belebeleba ye donc belebeleba ninnu olu ye an ye min ye o y'o ɲɔgɔnna ninnu de bariko ninnu ta ye kɔni ye gazi hakɛ fitinin de bɛ kɛ olu la olu bɛ se ka o de produit walasa i bɛ se ka baara kɛ n'o ye mais a tɛna se k'i ka tobili de permis donc pour que i ka se ka tobili kɛ n'a ye fo a ka kɛ kumaba ninnu ye donc n'o bɛ taa 4 mètres cubes la ka taa olu kɔni bɛ se ka an ka tobili au moins tilafana ni surafana o bɛ se k'olu bɛɛ tobi. An bɔra k'aw ta min lajɛ sisan yala denbayatigi bɛ se ka nin kɛ i fɛ yen nɔ walasa ka se ka tobili kɛ ni a ye wa. Awɔ modèle caman de bɛ yen nɔ ni n'an b'a fɔ o ma ko volume an ye modèle min lajɛ sisan o ye 4 mètres cubes ye a volume belebelebaw fana bɛ yen nɔ 6 mètres cubes bɛ yen nɔ 8 mètres cubes bɛ yen 10 mètres cubes bɛ yen olu gabaw ta ye minnu ka jama ka ca donc an b'a dɔn Mali kɔnɔ dubaw dɔw bɛ yen nɔ du dɔw jama ka ca donc belebeleba ninnu de bɛ se ka sigi olu fɛ yen nɔ donc olu o gaba ninnu fana o bɛ misibo caman de nécessité parce que fitini plus a ka dɔgɔ plus
a misibo min bɛ k'a la o bɛ dɔgɔya fɛnɛ donc n'a ka bon misibo min fɛnɛ bɛ k'a la o bɛ kan ka caya de donc 10 mètres cubes ninnu olu bɛ misibo caman de ta ani o gazi min bɛ produit o fɛnɛ gazi caman ye o bɛ se ka baara caman fɛnɛ kɛ donc guwabaw bɛ se ka sigi k'a fɔ ko barama fitinin bɛ n bolo bien tɛna se ka to tobi a la o tɛ biogazi ye fɛɛrɛw b'an bolo ani an ye technologie adapté cogo min na an bɛ se ka tobili sugu bɛɛ bɛ se ka kɛ ni a ye adaptation caman kɛlen don déjà n'a sɔrɔ k'a fɔ ko guwakuru de man di n ye n bɛ fɛ k'a kɛ ni tubabu gabugu ninnu ye o fɛnɛ bɛɛ bɛ se ka kɛ an bolo an bɛ olu bɛɛ kɛ o modèle bɛɛ b'an bolo yan nɔ déjà Mali la k'a fɔ ko to de ka di ne to tɛna se ka tobi gazi kan o tɛ an ka nin technologie ye an ye foyer dilan foyer minnu adaptelen don nin bɛɛ la to bɛ tobi a la basi bɛ tobi a la fɛn wɛrɛw bɛɛ bɛ tobi a la o kɔrɔ hali misi kunkolo yɛrɛ bɛ se ka tobi a la misi kunkolo bɛ tobi a la basi oui donc i bɛ toli bɛ kɛ lafiya la ani a kɔlɔlɔ tɛ ale la ka se gaz butane ma k'a fɔ ko awɔ parce que ale gazi a ka fɛgɛn ani a dilannen don système dilannen don cogo min na an hakili bɛ a sécurité de la parce que an bɛ système de sécurité min b'an bolo o ye fo niveau 3 ka se niveau 4 ma walasa ni tant que o niveau 4 ma tɛmɛ gazi tɛna se ka taa o niveau si la donc o de kama vanw b'an bolo à chaque niveau donc an b'an hakili to a système de sécurité fɛnɛ na parce que comme biodigester ninnu utiliser don togodaw de la kalanw bɛ kɛ fɛnɛ u kun biodigester mana sigi o kɔfɛ an bɛ tila ka kalan kɛ a bɛ utiliser cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ i kan ka mun ni mun de kɛ walasa i bɛ se k'i ka baara in kɛ lafiya la cogo min na i bɛ tobili kɛ lafiya la musow ye dɔw yɛrɛ sɔrɔla k'a fɔ ko biodigester in sababuya la olu bɛ se ka tobili kɛ lafiya la sisan k'u pari k'u ka tobili kɛ k'a sɔrɔ u ma degun si sɔrɔ mais a tɛ k'u la u ka fini dɔ don ka don n'a ye gabugu kɔnɔ parce que sisi bɛ yen nɔ mais biodigester in sɔrɔlen a nana ni lafiya sababu ye caman ye sigida kɔnɔ ani muso dɔw ma. Monsieur Kamate, est-ce que ni an da sera gaz butane ma an ka jamana kɔnɔ bi contrairement à d'autres pays voisins du Mali gazi sɔngɔ ka nɔgɔn anw ka jamana na gazi dɔgɔmaninw an bɛ mun k'an ka so kɔnɔna na i b'a sɔrɔ combien kilo de don 6 kilos ninnu voilà 6 kilos ninnu i b'a sɔrɔ o sɔngɔ ka ca ni 1000 yɛrɛ sisan e bɛ ka mun fɔ nin yala fantan bɛ se ka a kɛ i fɛ yen wa ni e misibo ko mun fɔ an t'a dɔn ni misibo gansan de bɛ k'a la walima produit wɛrɛ bɛ k'a la ka fara misibo kan est-ce que fantan fɛn don concrètement biodiesel est-ce que fantan fɛn don parce que ni misi b'i bolo donc i ka ɲininkali la fɛnɛ i ye n'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ se ka kala min tɛ misibo dɔrɔn ye fɛn wɛrɛ bɛ se ka kala min tɛ misibo dɔrɔn ye donc mais an bɛ sinsinna misibo kan kuma bɛɛ o ye parce que o de sɔrɔ ka nɔgɔ an bolo ani n'i ko k'i ka minɛba fa i bɛ se k'o sɔrɔ misibo de la mais fɛn wɛrɛw bɛ se ka k'a la ni sɛbo b'i bolo sɛbo bɛ k'a la lɛbo bɛ k'a la ani dumunitɔw olu bɛ k'a la ɲɛgɛn yɛrɛ an ka toilette n'o latrine ye latrine yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka connecter biodigester la walasa a bɛ se ka gazi di cogo min na donc a bɛ kɛ sababu ye ka n'an b'a fɔ o ma ko hygiène ka yɔrɔ saniya ani ka banamisɛnnin ninnu ka olu caman kɛlɛ dimɔgɔ misɛnninw an b'a dɔn ni misibo tora misiw kɔrɔ dimɔgɔw tɛ ban mais n'i y'a ye misibo bɛ to misiw kɔrɔ i tɛ ɲɛci de t'a la mais ni a taara directement ka na kɛ biodigester kɔnɔ a bɛ na ni assainissement ye ani a b'a to banamisɛnninw bɛ éviter kosɛbɛ donc fantanfɛn don parce que biodigester nafa ka bon cogo min na i ka misibo n'a kɛra digester kɔnɔ i bɛ gazi sɔrɔ i bɛ tobili kɛ lafiya la a ma se i ka taga lɔgɔ ɲini tugun donc hali n'a sɔrɔ i bɛ lɔgɔ min ɲini a bɛ caman bɔ i ka lɔgɔ ɲini ta la mais misali ta 4 mètres cubes n'a ye biodigester 4 mètres cubes ta tile kɔnɔ a b'a to an bɛ économie min kɛ lɔgɔ jenita la 4 à 8 kg de bois an b'o de économiser kilo 4 ka se kilo 8 ma o lɔgɔ de bɛ économiser n'a sɔrɔ an bɛ ka baara kɛ ni 4 mètres cubes ye maintenant a bɛ kungo min lakana san kɔnɔ o ye 0,3 hectares de kungo min bɛ lakana o ye biodigester dɔgɔmani ye guwa fitinin ta n'o ye guwa mɔgɔ 10 olu ka guwa o den kelen bɛɛ se ka kungo min lakana o ye 0,3 hectares de a b'o de lakana donc o multiplier 100 na ka se 1000 ma o bɛ se ka hectare hakɛ min lakana surtout an fɛ yan Mali la an ka yiri tigɛta ka ca kosɛbɛ et san kɔnɔ an ka consommation bɛ taa fo 400 000 hectares an bɛ min déboiser donc technologie ye sababu ye an bɛ se ka caman bɔ an ka yiri tigɛtaw la cogo min donc n ko fantanfɛn don toujours parce que gazi kɔfɛ an bɛ nɔgɔ fɛnɛ sɔrɔ donc nɔgɔ in o bɛ kɛ sababu ye hali n'an ma engrais organique san engrais chimique san an bɛɛ b'a dɔn o sɔngɔ fɛnɛ cayara sugu la
o engrais organique n'i y'a sɔrɔ k'i ka sɛnɛfɛn kɔrɔ i bɛ sɔrɔ caman kɛ dɔ bɛ fara i ka sɔrɔ kan i ka dugukolo fana bɛ lakuraya parce que a bɛ nin don dugukolo la a bɛ dugukolo sumaya bonya ani i ka sɛnɛfɛnw bɛ barika sɔrɔ u bɛ ton caman kɛ donc o kɔ engrais ji toujours ale fana bɛ se ka utiliser bagan dumuni na a b'a to surtout minnu bɛ embouche kɛ a b'a to u ka baganw bɛ se ka kulɔ kosɛbɛ donc o ye ne hakili la fantanfɛn don donc bɛɛ bɛ se ka utiliser a ka ɲi kosɛbɛ a bɛ fantanw dɛmɛ kosɛbɛ donc an ye jateminɛ dɔw fana kɛ n'an b'a fɔ o ma ko business plan technologie in kan n'an ye 4 mètres cubes ta an ye 4 mètres cubes n'o ye guwa mɔgɔ tan ka digesteur ye o san kɔnɔ an bɛ se ka revenu économie min kɛ an bɛ se ka sɔrɔ min kɛ san kɔnɔ o bɛ taa i jɔ fo 100 ni 40 na ni an ye lɔgɔ jenita ni engrais ni dɔ min bɛ fara i ka sɛnɛfɛnw kan ani an b'a fɔ o ma ko COD effet de serre o séquestration n'i ye o bɛɛ calculer a bɛ taga fo 700 000 francs na san kɔnɔ et nin technologie i ye min lajɛ nin ye i bɛ se k'ale exploiter fo san 25 an bɔra ka mun lajɛ an bɔra ka min lajɛ fo san 25 i bɛ se ka baara kɛ n'a ye i yɛrɛ bɛ se ka kɔrɔ ka kɔrɔ awɔ ka sɔrɔ a kɛlen bɛ yen nɔ o don cɔ fo san 25 i bɛ se ka baara kɛ ni i ka technologie ye k'a tɔnɔma bɔ k'a nafa bɔ toujours donc ne hakili la usine de don an b'a fɔ o ma ko engrais usine fantanw ye pour que u ka se ka nɔgɔ sɔrɔ ka k'u ka foro kɔnɔ ka dɔ sɔrɔ k'a feere fɛnɛ walasa u bɛ se ka u ka musaka dɔw ta ni o nɔgɔ in ye. a diyara n ye ka kɛ ni an ka bi hakilina ye n'o y'an ka thème yɛrɛ ye déforestation n y'a kuma fɔ jamukan daminɛ min ye Mali eaux et forêts ɲɛmaaba ye an n'a ka sigi kɛra a y'a da don kungo tiɲɛni hakɛ la k'a ɲɛfɔ an yɛrɛ ye jaw sɔrɔ hakili la aw bɔra o bɛɛ caman kalama o kɛnɛ an b'o de kan WhatsApp numéro an b'o bila ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ye don nataw la ɲininkali kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ aw bolo an na wuli ka se o cakɛda in ma mun b'o baara in kɛ walasa an bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa sɔrɔ a la ŋaniya ye jumɛn ye an ka kungow ka se ka kisi ni kungow kisira a ka ca Ala fɛ sanji nafama an b'o sɔrɔ n'o sɔrɔla sɛnɛ bɛ ɲɛ an bolo baganmara bɛ ɲɛ an bolo kɔrɔ o la bi waati kɔni taara k'an bolo dan kaban kabi jamukan kuncɛ ka kɛ ni déforestation ye i bɔra ka chiffre dɔw di a bɛ se ka kungo hakɛ mun kisi an ka jamana kɔnɔna na e bɛ welewele jumɛn bila sisan k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma jango minnu bɛ togoda la kɛrɛnkɛrɛn na min bɛ se ka kɛ sababu ye an ka kungo na lakisi ani ANADEB yɛrɛ partenaires dɛmɛbagaw k'a ɲɛsin fana ma mun bɛ se ka kɛ sababu ye an n'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka belebele fara nin kan bilen. Merci. Weleweleda min bɛ yen nɔ o ye fɔlɔ an ka n'an b'a fɔ o ma ko acteurs donc o ye il faut que an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma c'est comme public b'o la privé b'o la minnu b'a utiliser walasa technologie a bɛ se ka faamu cogo min na a bɛ se ka lakodɔn cogo min na donc parce que problème ba min bɛ an fɛ yan nɔ kosɛbɛ o ye faamuyali donc faamuyali ye kelen ye filanan o ye adoption fana ye tuma dɔ la technologie dɔw bɛ na mais u adopteli c'est comme ka an ka jogo yɛlɛma ka taa ka utiliser a bɛ mɛn kosɛbɛ donc il faut que an ka faamu ani an ka se ka sɔn ka yɛlɛma ka sɔn yɛlɛma ma. A filanan o ye an b'a fɔ min ma ko partenariat donc n'o ye donc ka fédération kɛ par exemple ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ walasa nin secteur in bɛ se ka ta a bɛ se ka don ba la cogo min na a bɛ se ka lakodɔn ani baara ninnu bɛ se ka yiriwa surtout ka ɲɛsin zone rurale ma n'o ye musow ni denmisɛnninw surtout olu. A dɔw wɛrɛ fɛnɛ min ye n'o ye gouvernement fan fɛ o ye ka facilité dɔ kɛ n'an b'a fɔ o ma ko facilité d'accès au crédit ou au financement donc parce que n'i y'a technologie dɔw lajɛ a caman na ni an ye kɔlɔsili min kɛ terrain kan o ye musakako ye donc o ye musakako ye u b'a fɔ a sɔngɔ ka ca an tɛ se maintenant ni partenaires ani état yɛrɛ n'o sera ka mécanisme financier dɔw bila sen kan walasa ni a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nɔgɔya soit subvention ou bien crédit avec intérêt minime donc n'an b'a fɔ o ma ko taux d'intérêt fitinin bɛ se ka sɔrɔ cogo min na hali n'a sɔrɔ banquiw bɛ se k'u sen don ou bien microfinance bɛ se ka juru dɔ di walasa technologie bɛ se ka ta ani u bɛ se ka baara kɛ n'a ye parce que an ka jateminɛw la technologie 18 mois déjà n'i b'a utiliser i bɛ se ka retour sur investissement kɛ donc ka bɛɛ fo ani k'a fɔ ko
technologie les différentes technologies ɲɛ minnu fɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman bɔ an ka gasoil nataw la ani an bɛ se ka essence nɔ labila ka yiri tigɛta ka caman b'o la an ka biogaz ni briquette combustible ninnu fɛ n'o ye ka olu utiliser tobili la ani walasa musow bɛ se ka lafiya parce que jateminɛw y'a yira k'a fɔ musow de sɛgɛnnen don kosɛbɛ musow ni denmisɛnninw problème respiratoire bɛ minnu sɔrɔ donc olu de sɛgɛnnen don kosɛbɛ nin fɛn ninnu na donc ka bɛɛ fo ka aw yɛrɛ fɛnɛ fo ani ka ANADEB direction ni a jama bɛɛ fo ka tɛmɛ cabinet n'o ye ministère de l'énergie et de l'eau ye ka u bɛɛ fo. A diyara n ye waati banna n'o tɛ a ka d'an ye ka tɛmɛ ni ka ɲininkali caman min yɛrɛ bolo n b'a dɔn a jaabiw fana kunna di nin kɛnɛ kelen kan. Waati kɔni banna mais n dalen b'a la k'a fɔ WhatsApp numéro an y'o bila an ka télé ɲɛfɛ nin kuma in na maa caman bɛ yen nɔ minnu b'a fɛ ka ɲininkali wɛrɛw kɛ o ɲininkaliw n'an y'olu sɛnsɛn don nataw la n dalen b'a la k'a fɔ an na sigi wɛrɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ɲininkali ninnu jaabi kan maa caman bɛ yen o bɛ sɔn ka ɲininkali kɛ ko yala aw bɛ se ka lasɔrɔ cogo jumɛn ka taa ni ɲɔgɔnna k'u ka duguw la o n'a ɲɔgɔnnaw ɲininkaliw n dalen b'a la k'a fɔ o caman bɛ sɔn ka kɛ n'o kɛra n dalen b'a la k'a fɔ an na jaabi fana di maaw ma o la. Tɛ problème ye an bɛ yan nɔ fɛnɛ kama donc ka se ka o ɲininkaliw jaabi ani ni fɛn kan ka réaliser yɔrɔ min na o fɛɛrɛw b'an bolo déjà an ye o ɲɔgɔnna caman kɛ. A diyara n ye o b'an hakili latigɛ k'a fɔ min ye filala dugu 22 ye ka se Tiɲɛdugu dugu ma Kɔlɔnjɛba mara la nin bɛɛ lajɛlen anw kɔni a curiosité y'anw minɛ n dalen b'a la k'a fɔ don nataw la an na fɛɛrɛ kɛ aw yɛrɛ ka taa an ka marabolo fana kɔnɔna na ka se ka nin dɔw kɛ yen n'a y'a kɛ anw ye filaw ye an ye misitigiw ye a ka ca Ala fɛ an na caman bɔ an ka kow an ka lɔgɔtigɛ ni charbon la k'aw fo k'a waleɲuman dɔn bisigi ale sera kuncɛyɔrɔ la hakilina o de kun ye nin ye les alternatives à la déforestation au Mali biocarburant et bioénergie an bɔra k'o jari lajɛ sisan nɔ an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn an ka kungo kisili la min ye taji ye an ka sɛnɛkɛfɛnw yɛlɛma ka kɛ taji ye n'an ko taji essence b'o la gasoil b'o la o n'a ɲɔgɔnnaw an bɔra k'o bɛɛ lajɛlen faamu ni sigi in sen fɛ ni bita in kun tɛ ni aw caman kun bɛ kunba la nin ko in na k'a fɔ ko misibo bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ gaz ye ka tobili k'a la ka tila ka an b'a kɛ nɔgɔ kelen min ye n'o ye ka ta ka taa foro la o fana tɛ fɛn cɛnniya la forolataga bɛ se ka kɛ k'a kɛ sɛnɛfɛnw kɔrɔ ka tila ka gazi bɔ a la ka tobili kɛ n'a ye ka misikun tobi n'a ye ka to tobi n'a ye ka basi tobi n'a ye hali ka numu yɛrɛ ka numu ni bɔbɔw k'olu ka sɔdaga sigi a kan k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ o la hakililatigɛ don n'ale ma la k'a fɔ don nataw la an n'a walawala ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan WhatsApp numéro bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ sanga ni waati min bɛ kɛ sababu ye aw ka ɲininkaliw an n'o ta k'o jaabi di aw ma nin kɛnɛ kan foli ni waleɲuman dɔn an b'a ta k'a ɲɛsin minisiri ma minisiri min ka baara ɲɛsinnen don jiko ni kuranko ma an ka jamana kɔnɔ hakaja ka se nin cakɛda ye n'o ye ANADEB ye a ɲɛmaaba n'a ka jama k'u fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri ni wulikajɔw la min bɛ se ka kɛ sababu ye an ka kungo na kisi ɲɛnima sɛbɛnlen na i n'a fɔ station fitinin kan cogo min na ko ourlon vert ourlon biocarburant ourlon vert ourlon biocarburant n'ale ma la k'a fɔ an bɛ sira ɲuman kan waati wɛrɛ ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ sariya bulon jɛmukan wɛrɛ kan salamu aleykum wa rahmatulahi taala barakɛtu.